e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Alamisa ye septembre kalo tile 15 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma kunnafoni min aw b'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni o waati seli a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ye bi alamisa septembre kalo tile 15 san 2021 don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bɛna tɔgɔda sa ko bɛn o don an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a ye o baaraw ni ka olu kolomo karili kɛ sɔgɔmada in na CCB o kɔnɔna la a kɛrɛfɛ sa maaba caman kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya koɲɛw masa ni o ye colonel major Ismaël Wage baara in kɔnɔna la sa ministre ɲɛmaa nɔ labila waati kɔnɔna la sa o kun bɛ a kɔnɔna la ka taa se CNT o ɲɛmaa ma maaba wɛrɛ caman CNT maaw ta fanfɛla la olu fana tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la. Colonel Ismaël Wage ni ale ye bɛn ani kelenya ministre sa ale kɔni wulila septembre kalo tile 13 tɛmɛnen ni ka i kunda Mauritaniekaw ka jamana o kɔnɔna kan an ka maliyɛn den minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka taga u sigi Nbera a taara ni ka taga olu kumaɲɔgɔnya Colonel Ismaël Wage ka fɔla k'a ka laɲini ye fɛn min ye sa o de ye ka taga lajɛ ni maa ninnu ka lakana ko cogoya bɛ cogoya min na ani ka taa se u ka baloko fo ka taga se u ka kɛnɛya ko koɲɛw olu ma Mauritaniekaw olu fɛ yen nɔ a ka nin bɔɲɔgɔn in na sa an'u ye sigi ka kuma falen ni k'a kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ u kan Colonel Ismaël Wage a kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ye u ka kuma bɛɛ lajɛlen a y'a bɛɛ faamu wa kuma ninnu a bɛna ta ni ka lase an ka jamana marabagaw ma walasa gɛlɛya min bɛ u kan a bɛ se ka ta ka bɔ u kan cogo min na. Ni wagati in na gazi kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔna la kabini an ka jamana marabagaw olu kɔni ye u sen bɔ gazi ko koɲɛw olu la sa gazi maga tɛ se ka ale la yɛrɛ gazi yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ 300 fo ka taa se sefa wari 400 o de farala ale kan an bɛ se ka fɔ nin wagati in na gazi min bɛ yen nɔ n'ale kilo bɛ t'i jɔ kilo 6 ni buruburu 5 o la o bɛ ka feere sefa wari 1,000 ani 300 la ka taa se sefa wari 1,000 ani 400 o ma nin kɔni ye waleya min ni a kelen bɛ gɛlɛyaba ye gazi tabaw olu bolo maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu bɛ gazi k'a ta k'a di maaw ma olu yɛrɛ ka fɔla sa ko n'i y'a ye kɔni gazi kɔni ale sɔngɔ yɛlɛla nin cogoya la k'a sababu ye fɛn min ye an ka jamana marabagaw kɔni tun bɛ musaka ni ka o don gazi o la nka sisan nɔ olu tɛ ka o musaka don a la o de kɛra sababu ye sa ka gazi ni ka ale sɔngɔ yɛlɛ. Araba septembre kalo tile 14 nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati Maamaro fɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye fɛn min ye mugu fɛrɛn ni ka o da Kayi gouverneur ale ka bolimafɛn o ɲɛ maaw ka fɔla sa ko ala ni an ka fintigilakaw minnu tun bɛ ka a dɔdɔdɔ ni ka a bilasira sa olu ka cɛsiri o kɔnɔna la ni u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ mugujugu in o la u ka fɔla ko mugujugu in kɔni dara karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu de fɛ a kɛra jɛma o lamini na kɛrɛnkɛrɛnna sa torodo ale ni sababu o ni ɲɔgɔn cɛ
o ni maa ninnu kɔni kelen ka fɛn min ye maramafɛn ni ka o ci u ni ɲɔgɔn cɛ sa ala ni an ka fintigilakaw ka lakana o sababu la sa maa kɔni ni ma to nin ko in na. Kunu araba kelen na septembre kalo tile 14 san 2022 wulafɛla o wagati la sa fɛn min ye Amdu Uldo Babaisa amarafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni fana ye ale jaso nɛgɛ kaɲa 18 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na sa Sankore ale be Tombouctou dugu yɛrɛ o kɔnɔna la maaw ka fala sa ko ni maamarafɛntigi ninnu kɔni nana bolimafɛn sen 4 de la n'an k'ale ma ko katikati n'ale suguya y'o ye u kɔni kelen ka maramafɛn ni ka o caman ci sanfɛ wagati min na sa u tilara ni cɛba in yɛrɛ ni wagati na maa kɔni maa dɔn u taara n'a ye yɔrɔ kelen min na. Korokaw ka dugu kabini tɛnɛn tɛmɛnen olu kɔni be dibifin o la k'a sababuya kɛ tajiko gɛlɛya o ye taji min yɛrɛ ni ale be kɛ u ka gurupu o kɔnɔna la walasa u be se ka kuran ni ka o sɔrɔ ni wagati na a yɛrɛla ka fɔ ko tajiko gɛlɛya kɔni be u ka fɛn min ye u ka sifinnakaw ye olu kɔni ye weleweleda bila jamana marabagaw ma ko k'a lajɛ ka dɛmɛ d'u ma walasa u be se ka bɔ nin gɛlɛya ale kɔnɔna la. Maa kelen o kɔni fagara marifakisɛ kɛra o sababu ye maa 4 wɛrɛ fana olu kɔni ka musakaw o minɛna u la min n'ale be t'i jɔ sɛfɛ wari miliyɔn 6 o bɔɲɔngo la a yirɛla ka fɔ ko maa marafɛntigi dɔw de kɔni bingani wale ta ni ka dɔgɔjɔlaw olu sɛgɛrɛ dɔgɔjɔla minnu yɛrɛ kɔni ni u bɔra Uleni dugu ale ni Kondo dugu la n'u kɔni taara u ka dɔgɔjɔ ni ka o kɛ Banamba ale ni ɲɔnɔ a kɛra septembre kalo tile 12 u ka fɔla sa ko maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni kelen ka ni bingani wale ta ka u sɛgɛrɛ ka u bɔtɔla to u ka dɔgɔjɔyɔrɔ o la Banabakaw fɛ yen nɔ maaw ka fɔla ko fɛn min ye fintigilakaw ye olu kɔni ladɔnniyala nin waleya jugu in kɛli la nin wagati na u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu kɛ. Cɛncɛnbɔla dɔ ale kɔni su o yera Kulukoro protection civile maaw fɛ septembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2022 a kɛra Kulukoro kɛrɛnkɛrɛn sa Ɲaminakaw olu fɛ yen nɔ Ɲamina ni Kulukoro ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 150 bɔɲɔngo o de don maaw ka fɔla sa ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni k'ale tora ji la kabini kari o tɛmɛnen na nka su kɔni o yera tarata donya o de la walasa ka se ka nin ɲɔgɔnnaw ni ka olu bali fɛn min ye Kulukoro marabagaw ye olu kɔni ye weleweleda bila dugulamaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa kɔdivarikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale kɔni y'a laɲini u ka minisiri bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔw o ɲɛnabɔli ma sa k'a fɔ ko ka sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen ka o ci CEDEAO jamana marabagaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ ka sababuya kɛ u ka fintigilaka minnu minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ u ka se ka bila teliyala ka sɔrɔ ko ma bɔ a la nin kɔnɔna ye sa nin kɔni ko in bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati dama bɔ u ka fintigilaka maa 46 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta k'ale ka fɔla sa ko an ka maliyɛnden dɔw fana sigilen bɛ Côte d'Ivoirekaw ka jamana o kɔnɔna la minnu ni olu kɔni bolilen ka taa u ɲɛma dogo Côte d'Ivoirekaw ka jamana o kɔnɔna la n'u bɛ ka u to yen nɔ k'anw ka jamana ni ka ale lombolanba ko ka o maaw ninnu ni u ka fintigilakaw falen ɲɔgɔn na Côte d'Ivoire jamana marabagaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko o ye waleya min ni o kɔni tɛ bɛn ka sababuya kɛ ko b'a yira k'a fɔ k'anw ka jamana marabagaw kɔni y'a fɔ k'olu ka maa ninnu ye mercenaires ye ko ka sɔrɔ ko fintigilakaw de don ko y'a yira k'a fɔ ko o ye falenfalen ni o dabatɔ ye o de la kɔni u bɛna taa ni kuma ye ni ka taa n'ale ye CEDEAO maaw olu ka bolo kan. Ayini Frele ni ale ye Burkina Faso kaw ka sanubɔyɔrɔ dɔ o ɲɛmaa ye sa sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ ni a b'u ka jamana cɛmancɛ bolo fo ka taa se a tile biɲɛ bolo o fan fɛ u ka baarakɛla maa 8 o de kɔni bɔnɛna ani na ka sababuya kɛ ji kɔni ale walankatala ni ka don ka avril kalo o tɛmɛnen na a yɛrɛla k'a fɔ ko nin cɛba in kɔni ale ɲangira kalo 28 ka so wa fana tuguni ka tila tuguni ni ka ɲangili bi a kan k'a fɔ k'a kan ka sɛfɛ wari miliyɔn 2 ni ka o de sara ani kunnafoniya in kɔni dira kunu araba u ka kiriso ɲɛmaa fɛ ni o ye Kodugu kiriso ɲɛmaaso ye.
Africain ka jamana ɲama ale makɔnɔnin do sini septembre kalo tile 16 san 2020 ani Americain ka jamana o kɔnɔna la ni o ye États-Unis ye ani u ka jamana ɲama n'o ye Joe Biden ye u kan ka sigi ni ka kuma in yɛrɛ kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko a fama bɛna boli fɛn min kan o de ye fɛn min ye u ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw bɛ se ka sinsin cogoya min na ka taga se Afrique du Sud ani l'Américain ka jamana u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma ni ka olu kɛ cogoya min na o ni a ɲɔgɔnna caman. Mali kunnafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damanama bi k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔn joona sini inshallah n'o bɛ juma ma aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya maa minnu ni u cɛsirilen don kosɛbɛ tungaranke olu lafiyali la sojɔ ko o la u faso o kɔnɔna la walasa u kana tɔɔrɔ yuruguyurugu kana s'u ma u ka nafolo kasara fana kana s'u ma sojɔ ko o kun kɔnɔna la tunga lafiya u y'o hami ta ka bɔ tungaranke olu kan ni mɔgɔ bɛ tunga lafiya maaw la sojɔ ko la sa u wele u ka nɛgɛjuru sira la n'o y'u ka numéro WhatsApp ye i ka kunnafoni caman ni ka o taw fɛ walasa i bɛ se ka lafiya sojɔ ko la cogo min na terrain b'i bolo titre foncier de don walima permis d'occuper de don a ta i k'a di tunga lafiya maaw ma u b'i ka so jɔ ni k'a d'i ma damu ani lafiya o kɔnɔna ni terrain yɛrɛ fana t'i bolo tunga lafiya maaw u bɛ terrain feere maaw ma terrain jɛlen papier hakika o de bɛ u bolo ka sɔrɔ namara t'a la yuruguyurugu t'a la tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye o kuma aw k'an bɛn sini inshallah.